Dessin animé bamanankan na. Salam alaikum Mohamed. Wa alaikum salam Ali. Kori baasi t'i la? Baasi fosi tɛ n na. I tɛna n ka taa balon ta ɲɔgɔn fɛ? Awɔ, na n ka taa balon ta ɲɔgɔn fɛ. Bi bi ɲɛ bi gol. E Ali, i tɛna n ka taa so. Su bɛ ka kɔ, fitiri bɛ ka se. E Mohamed, i jɔ n ka balon ta dɔɔni. Ayi Ali, n fa ni ba ko ko ni fitiri sera an ka taa so. An ka kɛ k'an fa ni baw bonya. Awɔ Mohamed, i y'a cɛ fɔ, an k'an faw ni baw bonya. N'u y'a fɔ minnu fɔ, an b'o kɛ. O tuma na Mohamed, k'an bɛn dɔ wɛrɛ. Awɔ Ali, k'an bɛn dɔ wɛrɛ. Ali, Mohamed, ne bɛ tulonkɛ la yan. An cɛ. Ne ɲɔgɔnna denmisɛnninw, an k'an ka masaw bonya. Ni papa ni mama a y'a bila min na, an b'o kɛ. A ni sɔgɔma mama, a ni sɔgɔma papa. A ni sɔgɔma denmisɛnninw, kɔri baasi t'aw la? Ala kana baasi k'aw la. Aw ye denmisɛnnin ye, Ala k'aw kɛ maakɔrɔba ye. Ala k'aw kɛ kalankɛla ye. Ala k'aw kɛ dugawudenw ye. Ala k'aw kɛ barikadenw ye. Ala k'aw kɛ alisilamɛw ye. Aw k'aw jija jogo ni danbe la. Nse, hɛrɛ sira Mohamed. Ala k'i balo. Ala ka barika dɔw la. Amina yarabi, Ala ka duwawu minɛ. An sɔgɔma mama, an sɔgɔma papa. Ala k'aw kɛ maakɔrɔba ye. Ala k'aw kɛ kalankɛla ye. Ala k'aw kɛ dugawudenw ye. Ala k'aw kɛ barikadenw ye. Ala k'aw kɛ alisilamɛw ye. Nse, hɛrɛ sira Ali. Ala k'i balo. Ala ka barika dɔw la. Amina rabi, Ala ka duwawu minɛ. An sɔgɔma mama, an sɔgɔma papa. Hɛrɛ sira Fatumata. Ala k'i balo. Ala ka barika dɔw la. A ni sɔgɔma denmisɛnninw, kɔri baasi t'aw la? Ala kana baasi k'aw la. Aw ye denmisɛnnin ye, Ala k'aw kɛ maakɔrɔba ye. Ala k'aw kɛ kalankɛla ye. Ala k'aw kɛ dugawudenw ye. Ala k'aw kɛ barikadenw ye. Ala k'aw kɛ alisilamɛw ye. Amina yarabi, Ala ka duwawu minɛ. Denmisɛnninw, yala aw selila wa? A ye fajiri seli? Ayi, an ma seli fɔlɔ. O tuma na, a ye t'aw seli. A ka sɔrɔ ka na daraka dun. A ye na tabali la, aw ka na daraka dun. Nka yan'aw ka dumuni daminɛ, aw b'a fɔ bisimilayi. Mama, bisimilayi kɔrɔ ye di? Aa, bisimilayi kɔrɔ, o ye n'i bɛna dumuni daminɛ, n'i ko bisimilayi, o kɔrɔ de ye k'i bɛna i ka dumuni daminɛ ni Ala tɔgɔ ye. Aa mama, an y'a faamu. An bɛna bisimilayi fɔ waati bɛɛ n'an bɛna dumuni kɛ. Awɔ, o ka ɲi nin nɔ. A kana ɲinɛ bisimilayi fɔli kɔ. Ani n'aw tilala dumuni na, a k'a fɔ ko alihamudulilayi. A ka taa barika da papa ye, a ka taa barika da mama ye. Ani mɔgɔ minnu ka kɔrɔ ni aw ye, a bɛ taa barika da olu bɛɛ lajɛlen ye. Awɔ mama, an y'a mɛn. Ni an bɛna dumuni daminɛ, an bɛ bisimilayi fɔ. N'an tilara dumuni na, an bɛ alihamudulilayi fɔ ka sɔrɔ ka papa ni mama barika d'u ye. Ne ɲɔgɔnna denmisɛnninw, n'aw wulila ka bɔ sunɔgɔ la, aw bɛ papa ni mamaw fo. O kɔfɛ aw bɛ taa aw seli, kɔfɛ aw bɛ taa dumuni kɛ. O fɔlɔ la, aw bɛ bisimilayi fɔ. N'aw tilara dumuni na, aw b'a fɔ alihamudulilayi. Kɔfɛ n'aw tilara, aw bɛ a barika da papa ni mamaw ye. Ali, an ye dɔ filɛ tele la. I tɛna n ka taa kulonkɛ kɛ kɛnɛ ma? Awɔ Mohamɛd, an ka taa kulonkɛ kɛ kɛnɛ ma. Fatumata, Mohamɛd ni Ali bɛ min? U tun bɛ ka tele filɛ yan nɔ. U ko k'u bɛ taa kulonkɛ kɛ kɛnɛ ma. E, ninnu bɔra kɛnɛ ma k'a sɔrɔ u m'o sara mɔgɔ la. Taa u wele k'u ka na. Awɔ mama, n y'a mɛn. Ali Mohamɛd, mama bɛ ka wele aw ka na. Mama, e ye an wele? Awɔ, aw kun taara min? An kun bɛ kulonkɛ la kɛnɛ ma. Awɔ, ne ni Mohamɛd kun bɛ kulonkɛ la kɛnɛ ma. Aw bɔra kɛnɛ ma, a y'a fɔ jɔnni de ye? A ye jɛn ɲini jɔnni fɛ yan'aw ka bɔ kɛnɛ ma ka taa kulonkɛ la? Mɔgɔ si. An ma jɛn ɲini mɔgɔ si fɛ. Denmisɛnninw, an man ka sɔn o ma. Yan'aw ka bɔ kɛnɛ ma, a bɛ jɛn ɲini papa walima mama fɛ walasa an k'a dɔn aw taara yɔrɔ min na. A kana sɔn ka bɔ kɛnɛ ma fiyewu k'a sɔrɔ papa ni mama tɛ a kalama. Awɔ mama, an y'a mɛn. An tɛna kɛ tuguni, yafa an ma. O la denmisɛnninw, aw kana sɔn fiyewu ka bɔ kɛnɛ ma ka taa yɔrɔ la k'a sɔrɔ a ma fɛn fɔ a masaw ɲɛna. Yan'aw ka bɔ k'aw bɛ taa yɔrɔ dɔ la, a b'a ɲɛfɔ papa ye walima a b'a ɲɛfɔ mama ye walasa u k'a dɔn aw bɛ yɔrɔ min na. Salamou aleika Aïchata. Wa alaikum salam Khadijatou. Aïchatou, Ne nana tuma min, ɲɛ b'a la i bɛ kitabu filɛ la. N bɛ fɛ ka i ɲininka, i tun bɛ ka mun de kalan kitabu nin kɔnɔ? I bɛ se ka dɔ fɔ n ye a kan wa? Awɔ, Khadijatu, i nana tuma min, o y'a sɔrɔ ne tun bɛ kitabu filɛ de la. N tun bɛ ka kalanni kɛ silamɛya kow de kan. N tun bɛ k'o de kalan kitabu nin kɔnɔ. Aa, silamɛya kow kan. O tuma na, i bɛ se ka dɔ fɔ n ɲɛna i ye fɛn minnu kalan kitabu nin kɔnɔ wa? A bɛna diya n ye kosɛbɛ ka dɔ dɔn silamɛya kow la. Aa, alihamudulilayi, Khadijatu, i b'a fɛ ka dɔ dɔn silamɛya kow la. N'i taara la ka ban ko i ma ye Alahu taala ye, ale m'i da ka bɔ mani ji la. I dara la ko o y'a ka jɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de kɛrɛnkɛrɛn o kɛ a ka ciden ye a n'a ka dafɛnw cɛ, n'o ye Muhamadu Mustafa ye, kisi ani nɛɛma b'a ye. N'i dara Ala kira ka kiraya la, o Ala kira ye kuma minnu fɔ k'a fɔ ko an daba masa y'o fɔ, n'o de ye an ka seli jɔ, n'o dɔ ye ni sunkalo sera an ka sun, n'o dɔ ye ni Ala y'a se k'i ye ka taa hiji, n'o dɔ ye ni Ala y'a se k'i ye i ka jaga bɔ. N'i dara o Ala kira ka cidenya na, a ye kuma minnu fɔ, n'o de ye n'i kɛra silamɛ ye, fɛn o fɛn t'i bɛn i yɛrɛ ma, i kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ la. I ka tɔɲɔni ye k'a to yen, o ye silamɛya bɛɛ de ye, n'o ye jogo ye. Silamɛya man ca kosɛbɛ, Khadijatu. N bɛ se ka min f'i ye o kan, o ye nin ye. O ciden sanima min ni Alahu taala y'o bila k'o kɛ ciden ani a ka dafɛnw cɛ, o ciden sanima in ko tuguni a ka kuma dɔw la, kisi ni nɛɛma b'a ye, a ko denw ma k'u kana kɛ dangadenw mansaw ma, k'u kana sɔn k'a fɔ fiyewu u mansaw ma wagati min na n'u mansaw y'u bila ci dɔ la. O la denmisɛnninw, a y'a mansaw bonya, a ka papa, a ka mama, a y'u bonya. Ni papa ko i ka min kɛ, i k'o kɛ. Ni mama ko i ka min kɛ, i k'o kɛ. I kana sɔn fiyewu k'a fɔ u ma ko uf, kana sɔn fiyewu k'a fɔ u ma ko nege bɔra. N'i y'o kɛ dɔrɔn, o y'i kɛlen dangaden ye. O ye Ala kira ka kuma dɔ ye, kisi ni nɛɛma b'a ye, ko ni mɔgɔ min ko fa mansaw ma k'o ye Ala bannen ye la, o y'i kɛlen dangaden ye. O la denmisɛnninw, a y'a mansaw bonya, a k'u barika ɲini, a ka duwawu ɲini a mansaw fɛ. Aa, ne balimamuso Ayisatu, n ye faamuyali caman de sɔrɔ i ka kumaw la. Ni nin ye silamɛya ye, foyi tɛ yen min ka di ka silamɛya bɔ. I kana foyi kɛ mɔgɔ la fɛn min bɛ digi i yɛrɛ la. Bamanankan fɔli denw ye. Hola chicas, ayer que han visto en la tele, yo he visto Doraemon y Nobita no ha hecho sus deberes y su profesor se enfadó con él. Sí, es verdad, Nobita saca un 0 porque no trabaja. Sí, es verdad, Nobita no hace sus deberes hasta que Doraemon le ayude con su aparato. Ee denmisɛnninw, aw bɛ ka kuma espagnol de la. N'aw bɛ so kɔnɔ, aw bɛ bamanankan fɔ ɲɔgɔn fɛ. Mɛ n'aw bɛ kɛnɛma, n'a ni espagnoliw don, ou bien n'aw taara ekɔliso la, yen de aw bɛ espagnol fɔ. Mɛ n'aw bɛ so, aw bɛ bamanankan fɔ aw mansaw ye a n'a tɔɲɔgɔnw ye. O la, aw bɛna bamanankan mɛn. Awɔ, an y'a mɛn, an bɛna bamanankan fɔ so. O la, an bɛ ladilikan min di denmansaw yɛrɛ ma, u k'u jija u ka bamanankan fɔ u denw ye so kɔnɔ, u k'u jija u ka kuma n'u denw ye bamanankan na. An b'a fɔ aw kana kuma n'u ye espagnol la, nka a y'aw jija n'an n'u bɛ baro kɛ, a fanba ka kɛ bamanankan lamɛn ye. Sabula ni olu kɔrɔbayara, u fɛnɛ bɛna den dɔw de sɔrɔ, mɛ n'olu ma bamanankan mɛn, u tɛna se ka u denw fɛnɛ kalan bamanankan na. Donc o la, an bɛ min ɲini mansaw fɛ ani denmisɛnnin somɔgɔw fɛ, u ka jija ka kuma denw ye bamanankan na walasa U bɛ se ka bamanankan, u bɛ se k'a faamu cogoya min na. Ne silamɛ, ne silamɛ, ne silamɛ, silamɛya ka di ne, ne silamɛ. Denmisɛnninw, silamɛya ka di dɛ, walasa aw ka kɛ silamɛya ɲuman ye, a b'a k'aw masaw bonya. O kɔfɛ, n'aw ka papa n'aw ka mama bɛna aw seli, aw b'aw seli ɲɔgɔn fɛ, o la aw bɛna se ka seli. Minnu ye muso ye, an bɛ disa biri an kun la, n'an bɛ seli ani n'an bɛ bɔ. Ne ye silamɛ, ne ye silamɛ, ne ye silamɛ, silamɛya ka di ne, ne ye silamɛ, ne ye silamɛ, ne ye silamɛ, silamɛya ka di ne, ne ye silamɛ, ne ye silamɛ, ne ye silamɛ. A y'aw bisimila dessin animé na bamanankan na. Assalamu alaikum denmisɛnninw, bi an bɛna suratul fatiha de kalan ɲɔgɔn fɛ, n'o ye bisimilahi ye. Suratul fatiha ale ye suran ye, sura min jiginna Ala kira kan kisi ni nɛɛma b'a ye, ka kira to Maka. A bi bɛn aya 7 de ma. Suratul fatiha ale kalanlen ye wajibi de ye an ka seli 5 bɛɛ lajɛlen na. An bɛ seli 5 min kɛ tile kɔnɔ, suratul fatiha kalanlen ye wajibi ye a seli 5 la. Fajiri jɔgo 2, i bɛ suratul fatiha kalan jɔgo fɔlɔ jɔgo 2nan na, ka sɔrɔ ka suran dɔ d'a kan walima haya min yɛrɛ man di ja. Ɔ seli fana, lagazara ani safo, olu minnu ye jɔgo 4 ye, olu jɔgo 2 fɔlɔw la, n'i ye fatiha kalan i bɛ suran dɔ d'a kan walima haya. Nka olu jɔgo 3nan ni jɔgo 4nanw na, i bɛ fatiha dɔrɔn de kalan yen. Ɔ n'a nana fitiri la, fitiri jɔgo fɔlɔ jɔgo 2nan, n'i ye fatiha kalan i bɛ suran dɔ d'a kan walima haya. Ɔ fitiri jɔgo 3nan, i bɛ fatiha dɔrɔn de kalan yen nɔ. Suratul fatiha makiyatun. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi arrahmani arrahimi. Alhamdu lillahi rabbil alamina arrahmani arrahimi maliki yawmiddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata al-mustaqima siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladali. Amin. N bɛna segin a kan tuguni. Bismillahi arrahmani rahimi alhamdu lillahi rabbil alamina arrahmani arrahimi maliki yawmiddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata al-mustaqima sirata lezina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladali. Amin. Sisan aw bɛna kelen kelen, aw bɛna ka suratul fatiha kalan n k'a mɛn. Bisimilahi arrahman arrahim alhamdulillahi rabbil alamina arrahman arrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahman rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Aa, denmisɛnninw, n y'aw ka suratul fatiha lamɛn. Aw ka suratul fatiha ɲɛna. O la, aw ɲɔgɔnna minnu bɛ so yen, n'olu fana b'a fɛ ka suratul fatiha kalan, u ka to ka nin video lajɛ. O la, u bɛna se ka suratul fatiha kalan. A y'abonné YouTube kan. Assalamu alaikum. Ne tɔgɔ Mohamed. Ni ne wulila ka bɔ sunɔgɔ la, ne bɛ min kɛ, n bɛn'o ɲɛfɔ aw ye. Ni ne wulila ka bɔ sunɔgɔ la, n bɛ taa ɲɛ ko. Kɔfɛ, ne bɛ n da kɔ ka seliji ta, bi seli. O kɔfɛ, ni ne tilara seli la, n bi papa ni mamaw fo k'a fɔ a ni sɔgɔma papa, a ni sɔgɔma mama. A ni sɔgɔma papa. A ni sɔgɔma mama. Amba ani sogoma Mohamed. Unse ani sogoma Mohamed. O kɔfɛ, ni ne tilara ka papa ni mamaw fo, n bi sɔrɔ ka taa daga dun. Ni n bɛna dumuni daminɛ, n bi bisimilayi fɔ. Ni ne tilara, n bi alhamdulilayi fɔ. Kɔfɛ, n bi barika da papa ni mamaw ye. Sisan, n bɛna n sigi ka tɛlɛn filɛ. N tɛna mankan foyi kɛ, sabula mɔgɔw dalen don. Denmisɛnninw, n'a wulila ka bɔ sunɔgɔ la, a b'aw ɲɛ ko. Kɔfɛ, a b'aw da ko. N'aw kɔfɛ, a b'aw seliji ta k'aw seli. Kɔfɛ, n'aw tilara k'aw seli, aw bɛ papa ni mama fo ka sɔrɔ ka taa dumuni kɛ. N'aw bɛna dumuni daminɛ, an b'a fɔ bisimilayi. N'aw tilara dumuni na, a b'a fɔ alhamdulilayi ka sɔrɔ ka barika da papa ni mamaw ye. Sisan, i bɛ aw b'aw sigi salon na ka tɛlɛn filɛ. Aw ti ne ti aw ti mankan kɛ foyi foyi, sabula mɔgɔw dalen don. Si l'ennemi découvre son front, au-dedans ou au-dehors, debout sur les remparts, nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre drapeau sera liberté pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre combat sera l'unité. Au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain, les champs fleurissent d'espérance, les cœurs vibrent de confiance. Maliennes, Maliens, mes chers compatriotes, Je suis particulièrement heureux de m'adresser à vous à la veille de la célébration de l'accession de notre pays à l'indépendance. Le 22 septembre est gravé dans notre mémoire collective comme le jour où le peuple malien a décidé de mettre fin à la domination coloniale en proclamant le nouvel État libre du Mali. Denmisɛnninw, aw b'a dɔn bi ye don min ya? Aw b'a dɔn bi ye don? Ayi mama, an t'a dɔn bi ye don min ye. Ah Mohamed, bi ye nisɔndiyaba de ye an faso Mali ye ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye, k'a sababu kɛ bi donya in de la, n'o ye 22 septembre ye, ka bɛn san 1960 ma, an faso Mali a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka bɛn o de ma, ka bɔ jɔnya la jɛmanw bolo, n'o ye tubabuw ye, ka kɛ u yɛrɛ ta ye. O de bɛnna le 22 septembre ma, ka bɛn san 1960 ma. O la, o mana se, maliden bɛɛ lajɛlen min. Awɔ mama, an y'a faamu. An tɛna ɲinɛ a kɔ. N'a don sera, an bɛna nisɔndiya. Aa, o diyara n ye kosɛbɛ. N'a dun sera, an bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya. O tuma na, Fatumata, a ye wuli an ka Mali dɔnkili da, an ka "À ton appel Mali" da ɲɔgɔn fɛ. À ton appel Mali, pour ta prospérité, fidèle à ton destin, nous sera tous unis. Un peuple, un but, une foi, pour une Afrique unie. Si l'ennemi découvre son front, au-dedans ou au dehors, debout sur les remparts, nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre drapeau sera liberté pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre combat sera unité. Au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain, les champs fleurissent d'espérance, les cœurs vivront de confiance. Mali, Malakambo, Nyeta kele bando, Ambe Machesiri, Kala idutime, Soyou hakina ke, Farina kelenya, Jugu mana kumbo, Kɔnɔla wali kɛnɛma, Bɛɛ ka wuli k'i jɔ, Saya ka fisa malo ye, Farafinna faso Mali, jɔnjɔ i ko hɔrɔnya bere, Farafinna na faso Mali, kelen i ko kelenya kelen. Mali tile bɛ bi, Mali tile bɛ sini, jigiya foro fontira kayira, denw hakili latigɛra pepewu.